Waaleykum salaam. Ah. Bon, ko arakan 12 min bɛ sali ko jumadon, ni juma midi wagati juma welera, u bɛ se ka sali bɔ, u bɛ mun kɛ? Arakan 12 min fɔra, rawatibu mun fɔra juma sen tɔgɔ la, arawatibu ninnu bɛ an ko fajiri, arakatali fajiri, sali fana ɲɛ naani, sali fana kɔfɛ fila, futuru kɔfɛ fila, safo kɔfɛ fila, arakan 12 ɲɛ nin de. Juma ta, o damana nafila de b'a bolo, ani ninnu tɛ kelen ye. Juma don, ni mɔgɔ min ma juma sɔrɔ de, n'i ye sali fana de sali, i b'a sali. Mais ni mɔgɔ mɔgɔ ye juma sali, juma n'a ka damana nafila de don. Juma ɲɛ arakan fila de bɛ yen. Juma ɲɛ, ayiwa, arakan kɛrɛnkɛrɛnlen ma d'a ma. Juma ɲɛ nafila kɛrɛnkɛrɛnlen ma fɔ ko min bɛ sali juma ɲɛ, o nafila t'a bolo. Nafilatul mutlaka bɛ yen, nafila bilalen bɛ yen ten. Maana ni ciden ko ni mɔgɔ min nana jumadon sani alimami ka na, Ala ye min nɔgɔya i ma, i y'a sali, ou bien ni donna misiri kɔnɔ, i bɛ misiri fɔli min kɛ, a banna. Sinon nafila kɛrɛnkɛrɛn tɛ juma ɲɛ. Nafilatul mutlaka b'a ɲɛ, mais nafila kɛrɛnkɛrɛn tɛ juma ɲɛ min dira a ma. Mais juma kɔfɛ, n'a ka di i bɛ fila sali, n'a ka di i bɛ naani sali. O ni arawatibu min bɛ sali fana in nɔfɛ, o tɛ kelen ye dɛ. Nin ye a ka damana nafila de a kɔfɛ. A sabatira Abudalayi bin Umaru ko a yɛrɛ salira ka fara ciden ka jumadon, ciden ka so kɔnɔ, arakan fila. A sabatira ciden ka kuma la ko ni mɔgɔ min ye juma sali, i ka arakan naani sali a kɔfɛ. Donc dɔnnibaaw dɔw ko ni arakan naani, dɔw ko n'u bɛ sali misiri la, i bɛ naani sali, n'i bɛ sali ka so kɔnɔ, i bɛ fila sali. Dɔnnikɛbaaw dɔ ko ayi, i b'i ka so la. Misiri kɔnɔna na, ni naani de ka di a sali, ou bien ni fila de ka di a sali. Bon, juma kɔni kɔfɛ min bɛ, fila bɛ yen ou bien naani, mais fɛn t'a ɲɛ, nafilatul mutlaka de bɛ. Arakan 12 in, olu bɛ farida tɔ ninnu de nɔfɛ, juma sen t'u la. Ah ah, bon, n'an ko arawatibu juma ta, an ko fɛn tɛ juma ɲɛ, fɛn t'a ɲɛ. An b'a fɔ o bɛ daminɛ wagati, fɛn tɛ juma ɲɛ, nafila kɛrɛnkɛrɛn ma di juma ma a ɲɛfɛla la. An ko nafilatul mutlaka de bɛ wagati tɔw la. Ni donna misiri kɔnɔ wagati wagati, a salli sani alimami ka na, wagati kɛrɛnkɛrɛnlen ma d'o ma. Ciden ko ni a ko juma eri fana fɔlɔ, ni mɔgɔ min nana, summa salla ma kutiba lahu, o kɔfɛ Ala ye hakɛ min sɛbɛn, Ala ye hakɛ min nɔgɔya, i y'a salli sani alimami ka na. Tuma min alimami nana, a bɛ kutuba la, i y'i mako ka alimami lamɛn. A ko juma min ka juma min tɛmɛna ani ka na nin juma la, i ka junubu misala b'a yafa, a bɛ tile 3 fara kan. Donc juma ɲɛfɛla ta, n'i kɔni donna juma kɔnɔ, wagati t'a la, salli fo alimami ka na. Ah. Ah. Fana ni saraka bagan tan na ka wala ka ko yen nɔ mais sa seli ken ngara ko to ku siti an ta den ngara kara yi saraka bagan yala kin ken. Bon, ko fɔlɔ la, i b'a sɔrɔ dɔw ka laada la, parce que laada kɔrɔ minnu bɛ bɛɛ m'u bila. Ale ye min fɔ, i b'a sɔrɔ ale bɛ yɔrɔ min ko u ka laada la, ko ni banni kɛra, tile 40 sarakati bɔ min tun bɛ ani tile 7 sarakati bɛ min tun bɛ, k'u y'o bila. Mais sisan i bɛ sarakati bɔ tile 3 de, u b'a sarakati bɔ. K'o bɛ cogo di? Tile 40 sarakati bɔ ye bidiya ye, tile 7 sarakati bɔ bidiya, tile 30, tile 3 sarakati bɔ bidiya. Lesiri t'a la diina kɔnɔ. Ciden ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fahuwa raddu. A ko n'i ye fɛn dɔ nin fɛn kura don nin diina kɔnɔ min t'a kɔnɔ, i ka baara bɛ segin ma. A ma sabati ko ciden banniw kɛra ciden bolo. An ba Khadijatu banna ciden ɲɛ. A ma sabati ko ciden ye tile 3 sarakati bɔ bɔ a la. Hamuja fatura ciden binankɛrɔ, a ma sabati ko a ye tile 3 sarakati bɔ. Sebaw m'a kɛ, tabinaw m'a kɛ, tabi tabinaw m'a kɛ. Tile 3 sarakati bɔ, ka sarakati kɛrɛkɛrɛya ko tile 3 sarakati bɔ, bidiya don, lesiri t'a la diina la. A tɛ su nafa. E min b'a kɛ i bɛ junubu de sɔrɔ. Ciden ko man amila amara laysa alayhi amruna fa huwa raddu. A ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ, baara min ni ale min yamara la, bɛ sagi ma ciden min yamara la. Sarakati kɔni bɛ bɔ su ye, mais kana kɛrɛkɛrɛ ni don ye, kana kɛrɛkɛrɛ ni kalo ye, kana kɛrɛkɛrɛ ni san yɛlɛma ye, kana kɛrɛkɛrɛ ka sarakati dɔ kɛrɛkɛrɛ ko jako ni sarakati sugu de bɛ bɔ. Sarakati lesiri a bɛ bɔ su ye, mais hakɛ t'a la. Sarakati kɛrɛkɛrɛlen ma fɔ, don kɛrɛkɛrɛlen ma fɔ, wagati kɛrɛkɛrɛlen ma fɔ. Anda sine bagan ba mani. Komi a kana sine kasi na tabu te kana sine bagan. An na jakka. Mais a ka so ke men ko ni kata genda kan xawa jakka nga bakka gana tuwa ma ga kana bakka na fa me. Bon, ni nye min fɔ ko ni mɔgɔ min ni kalo sara de bɛ na e ma kalo kalo, ala y'a misali kɛ misali la minnu bɛ baara kɛ Faransi, kalo kalo i bɛ sara de, a jakka bɔ cogo bɛ kɛ cogo di? Kalo kalo i ka sara min bɛ d'i ma, n'a y'a sɔrɔ e b'a lasago k'a mara ye dɛ, i y'a lasago k'a mara, san yɛlɛmana a la, a ye nisabe bɔ, jakka b'i ka o de la. Mais n'a y'a sɔrɔ min ka kalo sara kalo kalo, n'e ka kalo sara dira i ma, i b'a k'i balo de, i b'a k'i ka musaka n'i ka balo de, hali kalo wɛrɛ t'a sɔrɔ i bolo. Ni kalo wɛrɛ fana ta nana, u bɛ du de, u tɛ lasago, u tɛ mara, jakka tɛ e kan. Jakka bɛ mɔgɔ de kan min b'i ka wari mara de ka lasago, san yɛlɛmana a la, a ye nisabe bɔ, jakka bɛ e de la. Mais min bɛ taa k'i ka musakaw de ye, i b'a k'i ka balow de ye, kalo t'a sɔrɔ i bolo, janko san na yɛlɛma la, jakka t'e kan. Bon, ke huru ko be ga bagandini bon ganni ko ko na ganni ko ma bon na tami so kali bon na ganni so na so ko bon na to bon kan fara kan ko. Bon, ko fɛn dɔ bɛ k'u y'a sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔw bolo k'u b'a kɛ a ko sɔnni ye tiwati ni hurunpɔ han n t'a bamanankan de don han ko laada dɔ de tun bɛ yen, laada dɔ de tun bɛ yen, u bɛ bagan dɔ de faga ka sogo dɔ faga ko ɛwa kado ɛwa k'a di su ma, soni dɔ k'a di su ma, k'o bɛ cogo di? Lesirite ninnu ka nin kɛrɛkɛrɛya k'a fɔ laada de don, fo ni su su sara ni sarakati sugu ka bɔ, o bɛɛ bɛ bidiya in de kɔnɔ. Sarakati kɛrɛkɛrɛlen ma fɔ, ciden yɛrɛ ma mɔgɔ ɲamariya ka taa yɛrɛ ma ka mɔgɔ ɲamariya ka sarakati bɔ mɔgɔ ye, ciden m'o kɛ dɛ. Sarakati bɔ sarakati bɛ o bɛ kɛ su ye, ciden ɲininkara la de. Dɔw de ko ciden ma, ne ba saya cunna kan, ni ne ba ye fɔnansiri min ye, n y'a dɔn ni Ala tun ye kuma nɔgɔya ye san'a ka fatu, a tun bɛ ɲamariya n ka fɛn dɔ sarakata ye, yala n ka sarakati bɔ a ye wa? Ciden ko sarakati bɔ i ba ye. Ciden ɲininkara de, a ko i k'a kɛ. Mais ciden yɛrɛ ye bilasirali min kɛ ka ɲamariya n'a ye, a ko aw waladu salihu yadu la, a ko fo ni su ye, ni su ye den ɲuman to n'a bɛ duwawu k'a ye. Ciden ka bilasira, ciden yɛrɛ ɲamariyali kɛ ni min ye su kɔfɛ, min bɛ su nafa ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan fɔlɔ, o ye duwawu de ye. Ciden y'a ɲamariya n'o de ye, a ko wala n'a ye den ɲuman to n'a bɛ duwawu k'a ye. Ciden ye duwawu de fɔ, an ka duwawu de caya an ka su ye, su nafa bɔ de la ka tɛmɛ hali sarakati kan. Sarakati bɛ bɔ dɛ, mais ciden ɲininkara la, n k'a bɔ b'an hɔn a bɔ, mais k'o kɛrɛkɛrɛya ni su su sara fo saga dɔ de ka kantigɛ ou bien ba dɔ de ka kantigɛ, ko o ye laada de f'o ka faga su ye, o ye bidiya ye, lesiri t'o la diinɛ la. Mɔgɔw k'o ye k'o to yen. E yɛrɛ ni Ala cɛ, n'i ka mɔgɔ min fatura, i bɛ se ka sarakati min bɔ, hali n'i m'a fɔ mɔgɔ ye, a b'i dusukun kɔnɔ, n bɛ nin sarakati di fantan ma ou bien n bɛ nin saga di fantan ma pour ka n ka nin dusukun kɔnɔ baraji ka se n ka so ma, baasi t'o la. Ke balaw be wo maga sasa alimama ko ke balaw be nga kariya ta kariya bo ina hadaman su wara me na tan ma ko ina se bane wutu ana ni ke ma wa basi kin na dingira kin ta dingira ko ke ara kam ko mo. E ko kuma almama almamiya almamiya ke ara kam ko ayo ma ko mo da da. Khirse ganta khirse de bara batina tuwa ngama kenya na parasi o ken khirse ga ken khirse be ta ila ba ila bara yu nanti on ta mona ona halanga ne. Te mun ye min fɔ a bɛ komi ale b'a kɛ ka kuma marakaw ka laadaw de kan. A bɛ an ka duguw la marakaw bolo alimamiya duguw kɔnɔ a bɛ komi a tiɲɛlama de bɛ an ka fɔlɔmɔgɔ i b'a sɔrɔ kabila dɔ de bɛ dugu kɔnɔ dugu ka alimamiw ye o kabila de ye. Hali ni mɔgɔ wɛrɛ kalanna o dugu in kɔnɔ n'i to o kabila kɔnɔ e tɛ se ka kɛ alimamiw dugu kɔnɔ. Ni kabila masina an ka alimamiw ye olu de. Bon olu yɛrɛ fana ka alimamiya a bɛ kɔrɔya de la min ka kɔrɔ. Hali ni e fana b'o kabila de kɔnɔ i ka kala komi kun ka ci i ka diina faamu ni e ye denmisɛnnin de min ka kɔrɔ ye n'a ma kala ale de ye alimami i bɛ se jɔ a kɔfɛ dɛ. Nin ye laadaw de u bɛ ka kɔrɔ. Mais a ko sisan min donn'a la kabila kelen yɛrɛ kɔnɔna la i b'a sɔrɔ jama bɛ se k'o kanto a ka kabila kɔnɔ karisa ka alimami an t'a fɛ an b'a fɛ a ka karisa de d'a ma o ka kɛ alimami ye. O fana bɛ kabilaw kɔnɔ fitinaw ni o kɛlɛw bɛɛ a y'o de ɲininka. An bɛ min fɔ nin bɛ laada ciden kɔni ye min fɔ liya umma alqawm aghrawkum aghrawhum likitabillah. Alimamiya la ciden ye min fɔ a ko mɔgɔ ka tɛmɛ mɔgɔw ɲɛ k'o lasali min ye Ala ka kitabu kalan. Tuma min Imamuna Bukhari tun bɛ bonda dɔn alimamiya bonda a ko nin ye bonda ye jɔn ka alimamiya bɛ cogo di jɔn kan hɔrɔnlen ka alimamiya bɛ cogo di fiɲɔte ka alimamiya bɛ cogo di denmisɛnnin min ma balikuya ka alimamiya bɛ cogo di jɛnɛyakɛ den ka alimamiya bɛ cogo di nunu ka alimamiya bɛ saha ou bien a tɛ saha. A ko ciden ko liya ummal qawm akhrahum likitabillah. A ko alimamiya kɔni ciden ko de min ye Ala ka kitabu kalan dɔrɔn ka tɛmɛ mɔgɔw ɲɛ ka lasali. Ni jɔn de ye kita Ala ka kitabu kalan ka tɛmɛ bɛɛ kan ale de b'an lasali. Ni jɔn kan hɔrɔnlen de ye kitabu kalan ka tɛmɛ bɛɛ an bɛɛ kan ale de b'an lasali. Ni fiɲɔtɔ de ye Ala ka kitabu kalan ka tɛmɛ an kan ale de b'an lasali. Ni denmisɛnnin min ma baara ale de ye kitabu kalan ka tɛmɛ an kan ale de ka durusi ka ca tɔ ye ale de b'an lasali. Jɛnɛyakɛ den n'a bɛ siran Ala ɲɛ ale de ka durusi ka ca ka tɛmɛ an bɛɛ kan ale de b'an lasali. Alimamiya ye kalan de ye. Mais ciden ye kuranna kalan de ko min ka kuranna kalan ka ca ciden ka mɔgɔ de ma min ka durusi ka ca ka tɛmɛ min kan. Amuru bun Salimata ka hadisa bɔ jɛya ɲɛ. Amuru bun Salimata ko ale kɛra a ka dugu ka alimami a ka mɔgɔw ka alimami ka si to san 7. Ale de bɛ misiri lasali n'u ye ale de bɛ salibaw lasali n'u ye ale de bɛ janaja saliw kɛ. Ciden k'u ka dugumɔgɔw ma de tuma min nana diina kalan ciden bolo ciden ko a ye taa a k'a lajɛ a ka dugu kɔnɔ min ka kuranna ka ca ka tɛmɛ bɛɛ kan a k'o latɛmɛ a k'o kɛ alimami a ka lasali. Amuru bun Salimata k'o taalen u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u y'a sɔrɔ Amuru bun Salima ka wutu a si to san 7 ale de ka kuranna ka ca ka tɛmɛ dugu mɔgɔ bɛɛ kan. Parce que ale tun ye denmisɛnnin hakili ka di. Ja dunan minnu bɛ n'u ka dugu la ni kuranna durusilaw don ani kɔnbarasa minnu b'u ka bɛ n'u ka dugu la kuranna durusilaw don n'u b'a kɛ k'u ka kuranna yɔrɔ min kalan k'u ka muraja min kɛ ja u b'a kɛ ka min kalan ale b'a durusi u nɔfɛ. Ale bɛ sagi saga la u nɔfɛ ka durusi. O de y'a to ale kɛra a ka dugu ale ka kuranna cayara ka tɛmɛ bɛɛ kan. Donc o la min ka kuranna ka ca o de bɛ tɛmɛ kabila ko tɛ alimamiya ko la dɛ min ka kuranna ka ca o de bɛ tɛmɛ. Bon dɔnnikɛbaaw ko nin kuranna caya min fana filɛ nin ye yala an ka sisan ka kuranna durusi cogo in fana don wa? Sisan kuranna fulew kunna u tɛ kuranna kɔrɔ dɔn u t'a maana dɔn. Kuranna durusibaga caman bɛ ni sali ɲagamira kabila ni bada t'u bɔ ɲɔgɔn na. Yala o don wa? O kuranna kalanbaga sugu de o de ayi. O de y'a to Imamuna Maliki ko a ko kuranna kalanbaga min filɛ nin ye a ko sali ko la mɔgɔ min ye faqihu ye fahamu b'a bolo diina la a bɛ sariya dɔn a ko an b'o de tɛmɛ. Imamuna Maliki ko an b'o de tɛmɛ. U ko ciden filɛ ka kuranna caya min fɔ ye Abdulayi bun Masudu y'o perepere latigɛ n ye. Ciden tile la sɛbɛw tile la olu ka kuranna durusi ko n'i ye aya 10 min kalan ko o aya 10 i t'o tɛmɛ o kan bada fo i ka aya 10 in maana de dɔn. I k'a kɔrɔ dɔn, i k'a tawsiri dɔn, ayata in y'i bila min na i k'a kɛ, ayata in ye min haramuya bolo i k'a to yen. Wala i b'a tɛmɛ o kan, u b'a fɔ sisan i ye ninnu durusi. Sɛbɛnw ka kuranɛ durusi, u ye fɛn saba de fara ɲɔgɔn kan: hifijan wa iliman wa amala. Olu ye nin saba de lata ɲɔgɔn fɛ, ka kolo durusi kunkolo la, ka maana kala k'a dɔn, ka baara kɛ n'a ye. Salafu ka kuranɛ durusi cogo tun bɛ nin de sɛbɛnw ta. Mais an ta, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ye min fɔ, kuranɛ bɛ sɔrɔ dɔ kun na an bolo, kunfin don, a tɛ foyi dɔn. Kuranɛ durusibaga caman b'an bolo, kunfin don, pɔrɔ a t'a dɔn diinɛ la, a tɛ kabila ni bada bɔ ɲɔgɔn na. Ni sali ɲagamira a bolo, a tɛ se ka dilan. Tile nɔɔrɔ yɛlɛmana sali, a ye kuranɛ durusibagaw dɔ bila a la bani, a b'a bɛɛ ɲagambaw bolo. Ni kalo nɔɔrɔ yɛlɛmana sali, a y'u tɛmɛ bani, u b'a bɛɛ ɲagambe ka di aw ma. Salatul istisqa, sanji ɲini sali, a y'u bila a la bani, u b'a bɛɛ ɲagambe ka di aw ma. Foyi dɔnnen tɛ ni kuranɛ durusi cogo tɛ dɛ. Wala duguw la, misiriw la, an k'a lajɛ mɔgɔ min kalanlen don, diina faamu b'a bolo, sariya faamu b'a bolo, fiqhu faamu b'a bolo, ciden ka sunna faamulen b'a bolo, an ka ninnu de latɛmɛ, ninnu de ka kɛ alimami ye. Kabila ko tɛ, n ka kɔrɔ ye, ma kɔrɔ ye, o tɛ. Alimamiya ye de min tilelen don, a kalalen don, a faamulen don, alimamiya ye nin de ye. Ti sere be lage ti nahile ngana mais ti farla ngana sali sa na farla sali ti. Ko ni mɔgɔ min ye saliji ta ni nafila ye, yala ni farida wagati sera, i bɛ se ka farida sali na? Ɔhɔn, dɔnnikɛbaaw ko ni kɔni ye saliji de ta, saliji min ŋaniyatɔ, a ŋaniyara de sobe fitini. Saliji kun ye mun ye? Sobe fitini min bɛ hadamaden na k'a wuli. Ni saliji taara ni kuranna kalali de, i bɛ se ka farida sali na n'a ma tiɲɛ ni farida wagati sera. Saliji min taara ni nafila de ye, ni farida wagati sera, saliji ye saliji ye, i bɛ farida in sali n'a ye. Ko ani ti kuma faransi ti kuma pari ɲana ti mɛ i sɔrɔ ka bɛ pari ke kana kɛna a ka tile fɛn sini ti bɔ an kana kɔrɔ yala jaka n'an kama u bɛ jaka na. Bon, dɔw ko k'olu bɛ faransi, ko olu bɛ Pari de la. Pari in jama ka ca, n'a bɛ se e ma san bɛ yɛlɛma. Bon, ni pari in sera e ma, i y'a ta, i b'a jaka bɔ wa? Ni e ye pari in ta, i ba n'a marala de, san yɛlɛmana la, jaka b'i kan. Mais i y'a ta wagati min, o jaka t'i ka fɔlɔ dɛ, fo n'i y'a mara san yɛlɛmana la, jaka b'i kan o de la. Bon, ko dɔ ka denmuso furulen tun bɛ dɔ ma, ko a kɔnɔma, ko a ye denmuso in bɔ k'a furu bɔ, ko a ma maana si fɔ, o bɛ cogo di? Min ye furukow ye ten, sariya de bɛ ninnu ɲɛnabɔ. Kiiritigɛ yɔrɔ, dɔɔnikɛbaga ka fatawa tɛ nin ɲɛnabɔ. Dɔw de bɛ se k'a fɔ ko a y'a a ka denmuso furu bɔ k'a sɔrɔ san kɔndisɔn, k'a sɔrɔ kɔndisɔn bɛ yen. Furu bɛ se ka bɔ ten wa? Furu tɛ se ka bɔ ten o. Donc min ye furuko ye, ni silamɛya sariya bɛ jamana kɔnɔ, ninnu n'a ɲɔgɔnna bɛ taa sariya de la. A bɛ taa sariya de la. Ni sariya y'a bila yɔrɔ min, o de y'a bila yɔrɔ ye. Ni sariya tɛ yen, kabilaw de ka sigi a kan, muso ka kabila 20 ni cɛ ka kabila 20. Fa in khiftum shiqaqa bainihum fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Ala yɛrɛ ko kuranna kɔnɔ ko n'a siranna ko fɔn ko ɲɔgɔnya ni sɔsɔli bɛ furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ, a ye kiiri tigɛla bɔ cɛ ka mɔgɔw la, a ka kiiri tigɛla bɔ muso ka mɔgɔw la. Donc ninnu ye kabila kow de, kiiri ni kabilaw de bɛ ninnu ɲɛnabɔ. Wa alaikum salam. Ko yala pari in dagalen don wa? Pari dagalen don. Lezina dayima libosilimi ye fatawa kɛ k'a fɔ fɛn tɛ pari la. Bunu semi rahimahullah ala ashariyaw ka ewa kibariya min bɛ Riyadu Salihina kɔnɔ, ni ciden ko ale ashariyaw kabila dɔ de don, u tun bɛ Madina. Ciden ko jogo dɔ b'u la, ko jogo in ka di ale ye, ale de ye nin kabila ye, nin kabila ye ale ye. A ko nin kabila ni u bɛ Madina, n'u ka balow dɔgɔyara, u bɛ ɲɔgɔn wele de, kabila bɛɛ balo tɔ min bɛ min bolo, bɛɛ ka na ni ta ye. Bɛɛ bɛ na n'i ka balo tɔ ta ye, bali i ka balo tɔ ye, u b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka sagi ka tila, bɛɛ bɛ damakɛɲɛ. Nin kabila jogo tun ye nin ye, ni sigilen bɛ Madina. A ko n'u taamana fana, u taara taama sira fana kan, ni sure fana u b'a kɛ ka dɔgɔya, u bɛ bɛɛ wele fana, mɔgɔ o mɔgɔ i ka sure fana tɔ min bɛ bɔla, i nana bɛɛ ye, u bɛ nana bɛɛ ka dilan fɛnsɛn ka bɛɛ bila ka tila, u bɛɛ bɛ da la kɛɲɛ la. Ciden k'u ka jogo min filɛ nin ye, a ko jogo in ka di ale ye. Ibn Usaymin ni ayiwa ni hadisa sarahu la, a ye pari delila bɔ nin de la. Ninnu tun b'u ka balo min bɛ e bolo, tɔ min bɛ nin bolo, tɔ min bɛ nin bolo, a bɛ na a b'u fara ɲɔgɔn kan, a b'a sagi k'u tila ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa ko pari baasi t'a la, e ka nin hakɛ bɔ, nin ka nin hakɛ bɔ, an k'u fara ɲɔgɔn kan k'a di nin ma, a ka caya bolo, a ka mako ɲɛnabɔ, baasi t'a la. Minnu ko yiriba don, a ko yiriba tɛ. Minnu ko yiriba don, olu ko cogo di? Ko e bɛ 1000 de bɔ, ko 10,000 bɛ na, n'a y'a sɔrɔ aw mɔgɔ 10 de don, a kelen kelen e bɛ 1000 de d'u ma, ko mɛ ni e bɛ pari ta 10,000 de bɛ na di e ma, ko a bɛ komi e ye 1000 de juru don mɔgɔ la, e ye 10,000 sɔrɔ. A ko o tɛ tiɲɛ ye dɛ. Maana ni misaliya ye dɛ, mɔgɔ 10 bɛ yen, e ka 1000 kelen juru tun b'a bɛɛ la kelen kelen. O sigilen yɔrɔ dɔw la, u bɛ baro la, dɔw ko a karisa ka 1000 bɛ ne la, n b'a fɛ ka taa a ka 1000 d'a ma. I ni mɔgɔ minnu sigilen don, aw mɔgɔ 10 de don, mɔgɔ 9 kelen kelen ko a a ka 1000 bɛ ne fana la, an k'o fara ɲɔgɔn kan, e ka t'u d'a ma siɲɛ kelen. Yiriba dɔ wa 1000 10,000 min dira ma, i ye 1000 kelen de di, kelen kelen y'a ka 1000 de sagi, mɔgɔ 10 in kelen kelen y'a ka 1000 de sagi, tuuru de tɛ yan, 1000 kelen de dira kelen kelen ma, kelen kelen y'a ka 1000 de sagi, yiriba tɛ. A dagalen don silamɛya sariya. Cheikh Abdallah Bunbaji ye fatawa kana dagali ye lejina dayima, groupe mun sigilen bɛ ɲininkali jaabi la Saudi, o ye fatawa kana dagali ye. Ibn Usaymin y'a dagali Riyadu Salihina kɔnɔ ni hadisa saraku la. Sasa an kana tahiya nka an ka Allahumma salli ala karama, an ka saliya ka bila ka tu wasu wasu ɲɛna ka na ɲago, an ka na ka ma yala ti ka ko ji ye nɔgɔ de. Bon, ko ni mɔgɔ min wasuwasu de bɛ ale la, n'a bɛ tahiya la, n'a ye salira ciden kan salati Ibrahima, n'a y'a fɔ a bɛ to ka sagi saga ka de o yala nin bɛ kɔnte ko a ye dɔ jiri sali la wa? Ayi, a ma dɔ fara sali kan, mɛ wasuwasu min filɛ nin ye, dɔɔnikɛbagaw ye kɔnɔnandiya min kɛ, wasuwasu in a tigɛ ka bɔ i yɛrɛ la. Ni e ye wa salira ciden kan, ni wasuwasu nani ma, sika sika nani ma ko i ma sali ciden kan, kana wuli wasuwasu in nɔfɛ. Ni e kɔni ye sali kɛ a ka siɲɛ kelen dɔrɔn, e ka salamu bila. Hali n'a nani ma ko i ma sali ciden kan, kana saga kan, i kan'i yɛrɛ to a bolo. Ni e y'a kɛ siɲɛ kelen dɔrɔn, a banna. Hali n'a nani ma ko i m'a kɛ, kana saga kan. N'a nani ma ko a ma ɲɛ, kana saga kan. N'i tora ka nin kɛ, a b'i bila. Mɛ dɔɔnikɛbaw ko n'i yɛrɛ to a bolo, ni waso waso sugu de bɛ laban ka k'i ma hakilina bana ye, a tigɛ ka bɔ i yɛrɛ bolo dɛ. Et puis i ka awuzubilahi mina shaitani rajim, i ka to k'o fɔ ka caya pour a ka tigɛ ka bɔ i bolo. Bon, ko wutiri kɔfɛ kunutu min bɛ kɛ sunna dɔ wa? Aha, sunna dɔ. Ciden ye Alihasana buni Ali, a y'a ɲamariya wotiri kɔnɔna la, ka wotiri kɔnɔna la, Allahumma hadayina fi man hadayta, ka duwawu in kalan sunna de don. Wotiri in na duwa kunutu in ka kalan sunna don, mɛ an y'a fɔ cogo min, a kana janya de. Ani fana ni sunkalo tile mumɛ, sunkalo su mumɛ, i bɛ se ka kunutu kalan. Mɛ dɔnnikɛbaw ko n'i y'a to yen don dɔ la, o de ka ɲi pour mɔgɔw kana jate minɛ ko wajibi don. Bon, ko dɔw ko olu bɛ yɔrɔ min, muso minnu bɛ yen, u t'u yɛrɛ sutura, ko u bɛ sun, mɛ ko u bɛ sali fana, i b'a sɔrɔ kunbɛlɛw bɛ kɛnɛma, k'o bɛ cogo di? Min ye suturabaliya ye, o ye Ala ka wajibi dɔ de to yen, ani farida dɔ y'o de to yen, o ye junubu de, kabayira junubu, a b'u kan na. Muso k'i farikolo bɛɛ sutura, o ye Ala ka wajibi de y'i kan. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna jalika adna an yurafna fala yujayna. Ala de ko ciden ma, a fɔ I ka furumusow ye ani denmuso ye ani muminuw musow ko ne Ala ko n'u bɛ bɔ jilibaba ye mun ye u ka hijabu u ka hijabu da u yɛrɛ kan ko farikolo bɛ sutura ni k'o bɛn o de ka surun u bɛ dɔn fasigiw t'u tɔɔrɔ molobaliw t'u tɔɔrɔ hijabu ye muso ka tangana de wajibi de don muso ka hijabu dɔn suratu nuru fana hijabu bɛ yen wali yadribuna bi khumurihinna ala juyubihinna wala aywa suratu nuru kɔnɔ Ala ko la yubduna jinatahunna illa li bu'ulatihinna ka taa aya laban a ko muso kan'i ka masiri i ka masiri i farikolo i kana bange mɔgɔ si ye Ala ye mɔgɔw dɔ jate minnu n'u ka jimaramiw ye i ka fo haramuyara cɛ minnu ka badabada n'u tɛ se k'u furu n'u olu tɛ Ala ko muso i kan'i masiri bange ni wali cɛ b'a ye wala muso k'i farikolo bɛ sutura wajibi don i kan ciden fana ko sinfani min ummati min ahli nari lamu arahuma rijalu ma hum siyatu kadinabi li bagri yadribuna biha an-nas wan nisa'u kashiyatun ariyatun mayilatun mumilatun ma'ila urusuhunna ka asnimatil bughti la yadkhuluna al-jannata wa la yajiduna riha inna riha la yujadu min masirati kaja wa kaja ciden fana ko kisi ni nɛɛma baka a ko mɔgɔ kalite fila bɛ ale ka mantɔnw la u bɛ don tasuma de kɔnɔ komi ale m'u ye dɛ o mɔgɔ kalite fila in mana ciden tele la a ko ale m'u ye dɛ mɛ u b'ale ka mantɔnw la tasuma denfɛnw de don o mɔgɔ kalite fila kalite fɔlɔ ye jumɛn ye cɛw de don busan de b'u bolo komi misi ku n'u bɛ mɔgɔw tɔɲɔ ka mɔgɔw bugɔ n'a ye dɔɔnikɛbagaw hadisa sarobagaw ko ne asihabu suruta finitigiw finitigiw minnu bɛ mɔgɔ tɔɲɔ k'u bugɔ k'a sɔrɔ u ma bugɔli kun kɛ jamakulu fɔlɔ ye o de ye filanan a ko o ye musow de ye fɛɛrɛ bɔ fuluw bolo dɛ mɛ n'i y'a lajɛ u lankolon de bɛ taama fini filiw kan na dɛ mɛ i b'a sɔrɔ fini fɛgɛfɛgɛlen don min bɛ fini in kɔrɔ a bɛ lajɛ ni a bɛ ye ni fini in kɔfɛla ye ou bien i b'a sɔrɔ fini in ka surun fini fila kan na dɛ mɛ a y'a surunya a lebu bɛ kɛnɛma ou bien i b'a sɔrɔ a ye fini in kɔrɔ a yɛrɛ la a lebu bɛ don fini in kɔnɔ k'a siyatu ariyatu fini fulew kan na mɛ u lankolon de filɛ ka taama mayilatu olu jɛngɛna ka bɔ Ala ta ma mumilatu u b'u ɲɔgɔnna musow fana jɛngɛ ka bɔ Ala ka sariya ma n'u jɛngɛna ayiwa u b'u kunkolo in fana misoro siri cogo dɔ la ou bien u bɛ mesiw don u kunkolo la cogo dɔ la n'i y'u kunkolo fana lajɛ a bɛ komi ɲaamɛ jungo ciden ko ni muso sugu tɛ don arijanna kɔnɔ u tɛ arijanna kasa sɔrɔ nun kɔnɔ hadisa dɔ la ciden ko san 40 taama n'a b'i ni arijanna cɛ u b'a kasa sɔrɔ mɛ ninnu t'a sɔrɔ donc nin y'a yira muso n'i m'i farikolo sutura ciden ko i bɛ don tasuma de kɔnɔ dɛ a ko i bɛ don tasuma de kɔnɔ donc hijabu ni farikolo suturali muso wali cɛw i k'i farikolo bɛɛ sutura ɲɛdaw tɛgɛfaraw senfaraw farikolo tɔw i ka bɛɛ sutura wali cɛ kana ye wajibi don i kan n'i m'a kɛ kabayira junubu don Ala sɔsɔ don ciden ye i ka ɛwa tasuma dɔɔni fɔ fo ni Ala hinɛr'i la lahara sinon ciden ko tasuma de b'i ɲɛ Ala ka kisala kan tanga donc ni muso min ma nin kɛ a ma hijabu wajibiya nankariya kabayira junubutigi de don Ala sɔsɔla de don n'a bɛ sun min kɛ a ka sun sahalen don hijabu baliya in de ka junubu b'a la mɛ u ka sun sahalen don n'u ye sunkalo sun kɛlɛ mɛ filanan ye min fara kan mɛ ni muso kɔni ɛwa salira i ka fini b'i kunbɛlɛ la ou bien i farikolo yɔrɔ dɔw bɛ ɛwa kɛnɛma a ma sutura i ka sali sahalen tɛ muso i farikolo yɔrɔ bɛɛ sali la a bɛ lawura fo a bɛɛ ka sutura ni ɲɛdaw ni tɛgɛfaraw tɛ o yɛrɛ ye de dɛ ni kelen b'i ka so kɔnɔ ou bien i b'i ka jumaramiw kɔrɔ fo i farikolo bɛɛ de ka sutura ni ɲɛdaw ni tɛgɛfara fila tɛ ni farikolo yɔrɔ yɔrɔ bɔra k'i yɛrɛ togo a bɔra i bɛ sali la i ka sali tiɲɛlen don donc ni muso kɔni salira farikolo bɛɛ ma sutura a ka sali tiɲɛnen don a ka sali tɛ sa mɛ su in kɔni hali ni u tɛ hijabu dɔn junubu de b'u kan na u ka so in kɔni ka kɛnɛ mɛ ni salira i farikolo bɛɛ ma sutura sali t'i ye Sere bɛ ka di bɔlen surunya na mori ta don ya fati yari kun kana saraka mugani a na kun daga na kun furusi yalla est-ce que a jɛ sere na sali kan pa ko mɔgɔ min Ale bɛ mori ganaw de nɔfɛ, ale bɛ baara kɛ mori ganaw de nɔfɛ, ale bɛ olu de nɔfɛ, a b'u ka ciw kɛ. Hali n'u ye sarakati minnu n'u b'u bɔ, u b'ale de yamaruya, ale de b'o ciw kɛ. Yala n'o kɛra alimami, sali bɛ saha kɔfɛ wa? N'a y'a sɔrɔ a bɛ moriw nɔfɛ taama min filɛ, n'a b'u nɔfɛ, a b'u ka ciw kɛ, ni a dalen bɛ moriw ka baaraw n'u ka kow la a dusukun kɔnɔ, sali tɛ saha kɔfɛ. N'a dalen bɛ mori ninnu ka baaraw la, u munnen b'a dusukun kɔnɔ, a sɔnnen b'u ma, ni o kɛra alimami yɔrɔ min, i b'a dɔn kana sali a kɔfɛ, parce que hakilina min bɛ mori in na, a bɛ baara min na, n'a ka alimamiya tɛ saha, o hakilina kelen ni o dusukunna siri de bɛ nin fana la, alimamiya tɛ saha, sali tɛ saha kɔfɛ. N'a mori ninnu a jɛnnen bɛ n'u baara ye, a sɔnnen b'a ma, a dalen b'o la, sali tɛ saha kɔfɛ. Kama ana halle a ci jaga su ga mu hizbiya hizbiya su ga mu dan na hizbiya kabila wonde ko ina hamu. Bon, ko dɔ ko ale bɛ kɔfɛ wagati bɛɛ, an b'a fɔ an ka derisu kɔnɔ ko hijibiya. Bon, ko hijibiya ye jumɛn ye? Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ wa kullu hijibu bima ladayhim farihun. Hijibiya de ye jama jama n'u farala ɲɔgɔn kan sira kan, hakilinaw kan, bato cogo kan, diina baara cogo kan, baara cogo minnu ni hakilina minnu ni kuma minnu n'u farala ɲɔgɔn kan o la, u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni o de ye, u jɛna ni o de ye, u ka hakilinaw fana, u ka baara cogow fana, u ka bɛta cogo minnu ni hakilina minnu b'u bolo, u tɛ kuranna kɔnɔ, u tɛ sunna kɔnɔ, u tɛ sarafu ka taabolo kɔnɔ, u b'a fɔ ninnu de ma ko hijibiya. Jamakulu jamakulu n'a farala ɲɔgɔn kan hakilinaw la, bato cogow la, akidaw la, dusukunnasiriw la, minnu tɛ kuranna kan, u tɛ sunna kan, ala fahamu salafu sali, u b'a fɔ ninnu de ma alihijibiya. A kɛra sa y'a organiser ka ɲɛma bɔ aw la, ka kɛsiw dila, n'a bɛ wariw bɔ k'a k'a la, k'a ka kow kɛ o, a kɛra sa a ma nin kɛ o, n'a kɔni farala ɲɔgɔn kan nkalon ka fɛn kan, fɛn min delila t'a la kuranna ni sunna ani sarafu ka faamu la, nin de tɔgɔ ko hijibiya. Ayiwa, hijibiyaw fana u ka hakilinaw dɔ ye mun ye? Olu haminen tɛ tawhidi ye, tawhidi t'u bolo fɛn ba la. Olu ka waajuli adabu jogow ko furu ko, u ka waajulu bɛ ninnu de kan, u ka hamiba tɛ tawhidi ye, ka waajulu tɛ tawhidi kan, i ka hamiba tɛ tawhidi ye. Hali n'u ye tawhidi fɔ yɔrɔ min, u b'a gɔrɔbali fɔ de, mais min ye ka tawhidi fɔ ka pereperelatigɛ mɔgɔw ye, ka fulankafoya fɔ ka pereperelatigɛ mɔgɔw ye, u t'o kɛ. Hali n'u kumana ni tawhidi, u b'a gɔrɔbali fɔ de. Hali n'u kumana ni musirikɛ, u b'a gɔrɔbali fɔ de. Bɔli bato man ɲi, musirikɛ man, a kana furanna fara la kan, mais u t'a hatanpanciya, u t'a faranfansiya. Hijibiyaw ye ninnu de. Ayiwa, olu de ka taabolo de fana bada faama kɛlɛ, marasiw ka bɔ faamaw kɔ ka kɛlɛ kɛ, ka faamaw kɛlɛ, ka bɔ faamaw kɔ ka marasi k'u nɔfɛ. Hijibiyaw de ka hakilina y'o ye. Olu de ka hakilina dɔ fana, u ka waajulu kɔnɔ, u tɛ ba don sunna ko la, ka sinsin sunna kan, ka mɔgɔw wele ka taa sunna ma, ka sinsin sunna kan, ka sunna fɔ ka jɛya, u ka hakilina t'o ye. Olu kɔni jama bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min dɔrɔn, an bɛ jama sɔrɔ cogo min ko an ka kafiriw kɛlɛ. E ko ye silamɛ, n'an bɛɛ ko la ilaha illallah, an bɛɛ ko ye an ye silamɛ, e ye sufi ye o, e ye rafida ye, e ye kaburu batola ye, e ye mawuludikɛla ye, e ye bidiyakɛla ye, tellement k'an bɛɛ ko an ye silamɛ ye dɔrɔn, an silamɛ dama an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn, an ka kafiriw kɛlɛ. Nantafiqu ala aywa nistami ala ma antafaqna alayhi wa nazuru ba'duna ba'da fi ma ikhtalafna fihi. U ka aqida filɛ, u ka qaida filɛ. N'an ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, ne ka hakilina ne ka bato cogo ma kɛ kelen ye, an ka wujura di ɲɔgɔn ma o la. E ka to ta kan, ne ka to n ta kan, nin ka to a ka mawuludu kan, nin ka to a ka rafida kan, nin ka to a ka siya kan, nin ka to a ka sufiya kan, an ka wujura dɔ ni ɲɔgɔn na, bɛɛ n'i ka hakilina, bɛɛ n'i ka taabolo, an ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn. An bɛnna min na, an bɛ bɛnna saliko min na, an bɛ bɛnna hijiko min na k'o ye farida ye, an bɛ bɛnna sun minnu na, an k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ, an ka bɛn olu la, an ka olu kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais an bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ yɔrɔ min, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min, an ka wujura di ɲɔgɔn ma. I b'a fɔ nin de ma ko qaidatu jahabiya. Ibn Usaymin ko qaidatu qasabiya, ko nin ye qaida min ye kala. Kayida juguba de filɛ nin ye. Ayiwa, hijibiyaw filɛ ninnu de, o de filɛ ka jamana fa tewu tewu. Hali jamana ka sunna karamɔgɔ caman filɛ ka fara olu kan nin hakilina de la. Ni sunna tiɲɛna, sunna karamɔgɔba caman bɛ yen, sunna wajurukɛ caman bɛ yen, u filɛ ni hijibiya in de kɔnɔ. Ni hakilina de y'u ta. U ni sufuw bɛ ɲɔgɔn fɛ, u ni mawuludikɛlaw bɛ ɲɔgɔn fɛ, u ni kaburubatolaw bɛ ɲɔgɔn fɛ, u n'a bɛɛ jɛra, u n'a bɛɛ bɛnna, u bɛɛ bɛ biro kelen kɔnɔ. Hali n'u kerecɛnw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ birow ni fɛnw kɔnɔ, hakilinaw la, diina ka kow la. Hijibiya ye nin de, hijibiya kɔrɔ ye nin de, u ka kayida filɛ nin de. An ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, an ka wujura di ɲɔgɔn ma, an bɛ bɛnna min kan k'o ye diina dɔ ye, an bɛɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Tawhidi t'u bolo fɛnba ye, siriku kɛlɛli t'u bolo fɛnba ye, ka mɔgɔw wele ka taa sunna ma, o t'u bolo fɛnba ye, ka bidiya fɔ ka cɛjuguya, ka mɔgɔ bali ka bɔ bidiya ma, o t'u bolo fɛnba ye. Olu kɔni ka waajuli, an bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min dɔrɔn, a ye furu cogo fɔ, furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ, denw lamɔ cogo, mɔgɔ hadamadenw jogo, dolow minni ni dɔrɔguw fɛn, a k'o fɔ. An y'a t'u ka waajuli la. Waajuli yɛrɛ bɛ kɛ jamana kɔnɔ sisan. Nin sunna karamɔgɔ belebeleba minnu tun bɛ tawhidi kɛlɛ kɛ, ka sunna defa, ka bidiya kɛlɛ, ka siriku kɛlɛ, o karamɔgɔba caman, a y'u cogo lajɛ jamana in kɔnɔ. Depuis u donna nin tɔn ninnu na, waajuli yɛrɛ dabila la, a t'u kan mɛn. Waajuli bɛɛ yɛrɛ dabila la u bolo, tɛ se ka foyi fɔ, parce que u bɛ tɔn ninnu na. E tɛ se ka mawuludi ko fɔ k'a ko kari, parce que ani mawuludikɛla bɛ tɔn kelen na. E tɛ se ka kaburu bato fɔ k'a ko kari, i ni kaburu bato bɛ tɔn kelen na. E tɛ se ka sufiya fɔ k'a ko kari, i ni sufu bɛ tɔn kelen na. E tɛ se ka rafida seba naani ka seba naani fɔ ka dankara la, parce que a bɛ tɔn kelen na. Kole kele kole dara u da la, u tɔ yɛrɛ dɔrɔn. Hali u bɛ bɔ k'u bɛ dawa min kɛ dɔrɔn, foto ta. N'u taara yɔrɔ min dɔrɔn, sigilen bɛ, ayiwa, yɔrɔ dɔw la, u b'u foto ta, u b'a cari. U bɛ mobili kɔnɔ yɔrɔ dɔw la, u b'u foto ta, u b'a cari. A y'o kasi t'u lajɛ kɛ, foyi tɛ yen ni foto tɛ. A tɛ hali wajuli mɛn, a tɛ audio mɛn ko tawhidi foto de filɛ nin ye yan, sunna foto de filɛ nin ye yan, bida ko karito de filɛ nin ye yan, fusiriku fo ko karito de filɛ nin ye yan karamɔgɔw bolo. O audio bɛ ye wa? A tɛ ye. O ye wa hijibiya ye nin de ye. Ah. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وعليكم السلام. آه. Bon, ko arakan 12 min bɛ sali ko juma don, ni juma midi wagati juma welera, u bɛ se ka sali bɔ, bɛ mun kɛ? Arakantali mun fila min fɔra, rawatibu mun fɔra juma sen tɔgɔ la, arawatibu ninnu bɛ an ko fajiri, arakatali fajiri, sali fana ɲɛ naani, sali fana kɔfɛ fila, futuru kɔfɛ fila, safo kɔfɛ fila, arakan 12 ɲɛ nin de. Juma ta, o damana nafila de b'a bolo, ani ninnu tɛ kelen ye. Juma don, ni mɔgɔ min ma juma sɔrɔ de, n'i ye sali fana de sali, i b'a sali. Mais ni mɔgɔ mɔgɔ ye juma sali, juma n'a ka damana nafila de don. Juma ɲɛ arakan fila de bɛ yen. Juma ɲɛ, ayiwa, arakan kɛrɛnkɛrɛnlen ma d'a ma. Juma ɲɛ nafila kɛrɛnkɛrɛnlen ma fɔ ko min bɛ sali juma ɲɛ, o nafila t'a bolo. Nafila tun mutlaka bɛ yen, nafila bilalen bɛ yen ten. Maana ni ciden ko ni mɔgɔ min nana juma don sani alimami kana, Ala ye min nɔgɔya i ma, i y'a sali, ou bien ni donna misiri kɔnɔ, i bɛ misiri fɔli min kɛ, a banna. Sinon nafila kɛrɛnkɛrɛn tɛ juma ɲɛ. Nafila tun mutlaka b'a ɲɛ, mais nafila kɛrɛnkɛrɛn tɛ juma ɲɛ min dira a ma. Mais juma kɔfɛ, n'a ka di i bɛ fila sali, n'a ka di i bɛ naani sali. O ni arawatibu min bɛ sali fana in nɔfɛ, o tɛ kelen ye dɛ. Nin ye a ka damana nafila de a kɔfɛ. A sabatira Abudalayi ibn Umaru ko a yɛrɛ salira ka fara ciden ka juma don, ciden ka so kɔnɔ, arakan fila. A sabatira ciden ka kuma la ko ni mɔgɔ min ye juma sali, i ka arakan naani sali a kɔfɛ. Donc dɔnnibaaw dɔw ko ni arakan naani, dɔw ko n'u b'i sali misiri la, i bɛ naani sali. N'i bɛ sali ka so kɔnɔ, i bɛ fula sali. Dɔnnikɛbaaw dɔ ko ayi, i b'i ka suwa la misiri kɔnɔna na, ni naani de ka di a sali ou bien ni fula de ka di a sali. Wo juma kɔni kɔfɛ, min bɛ fula bɛ yen ou bien naani, mais fɛn t'a ɲɛ, nafilatul mutlaka de bɛ. Arakan 12 in, olu bɛ farida tɔ ninnu de nɔfɛ, juma sen t'u la. Ah ah, bon, n'an ko arawatibu juma ta, an ko fɛn tɛ juma ɲɛ, fɛn t'a ɲɛ. An b'a fɔ o bɛ daminɛ wagati, fɛn tɛ juma ɲɛ, nafila kɛrɛkɛrɛ ma di juma ma a ɲɛfɛla la. An ko nafilatul mutlaka de bɛ wagati tɔw la. Ni donna misiri kɔnɔ wagati wagati, a salli sani alimami kana, wagati kɛrɛkɛrɛlen ma d'o ma. Ciden ko ni a ko juma eri fana fɔlɔ, ni mɔgɔ min nana, summa salla ma kutiba lahu, o kɔfɛ ala ye hakɛ min sɛbɛn, ala ye hakɛ min nɔgɔya, i y'a salli sani alimami kana. Tuma min alimami nana, a bɛ kutuba la, i y'i mako ka alimami lamɛn. A ko juma min ka juma min tɛmɛna ani kana nin juma la, i ka junubu misala b'a yafa, a bɛ tile 3 fara kan. Donc juma ɲɛfɛla ta, n'i kɔni donna juma kɔnɔ, wagati t'a la, salli fo alimami kana. Ah. Ah.